سورة القدر. Ni ye latigɛ o kofɔli sɔrɔ yen. مكية. Makan sura don. وآياتها Ayaw jate خمس. Aya 5. نزلت A jiginna بعد سورة عبس. Abasa sura kɔfɛ, an tɛmɛna o kan. بسم الله Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye. الرحمن Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye. الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. إنا أنزلناه Ala في ليلة القدر. Ala ko an ye kuranɛ in jigi kadira su de kɔnɔ dɛ. Kadira su, latigɛ su, so min na a kadira ka bon, so min daraja ka bon Ala bolo, wala so min ni ko bɛɛ bɛ latigɛ so min kɔnɔ. Ko bɛɛ latigɛlen don Ala bolo k'a bɛɛ sɛbɛn ka ban san 5000 yanni Ala ka danfɛnw dan. Nka k'a bɔ latigɛ sɛbɛnba kɔnɔ, n'o ye lawmafuzu ye, k'a yɛlɛma malikaw ka sɛbɛn kɔnɔ, o ye san san ye. San o san, kibaruya min bɛ san kura la, o bɛɛ bɛ di mɛlikaw ma su kelen de kɔnɔ. O su kelen, o bɛ sunkalo de la, sunkalo ta laban bɛ fɔ o de ma ko latigɛ su. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i kan ka fatu san kura kɔnɔna na, o bɛɛ lesi bɛ di. Mɔgɔ mɔgɔ kan ka bange, o bɛɛ lesi bɛ di. Mun kan ka kɔrɔta, a bɛ di. Mun kan ka majigi, o bɛ di. Min kan ka bonya, a bɛ di. Min kan ka dɔgɔya o san na, a bɛ di. Fɛn bɛɛ, fɛn fɛn kan ka kɛ san kura kɔnɔna na, a bɛɛ bɛ di malikaw ma. O bɛ kɛ su min kɔnɔ, o de fɛnɛ kadira su ye. Ala bɛ k'o de fɔ tan nɔ. وما أدراك ما ليلة القدر؟ Mun de y'i ladɔnniya mun de ye kadira su ye, n'o ye suba ye? ليلة القدر Kadira su خير من ألف شهر. O bato ka fisa ni kalo 1000 alabatu ye dɛ. Maa min ye kalo 1000 kɛ alabatu la, e bɛ sara min sɔrɔ, nin kadira ye su batu kelen, a baraji ka fisa ka tɛmɛ o kan. M'a fɔ a n'o ye kelen ye dɛ, k'a ka fisa n'o ye dɛ. Sabu kalo 1000 bɛ bɛn san 83 ani san 3 ani kalo 4 de ma. Ɔ, ni maa min ye san 80 ni san 3 ni kalo 4 kɛ alabatu la, Ala sɔsɔ t'a ra, baraji min b'o tigi ye, nin su ye kelen ye, baraji ka fisa o ye san 80 ni san 3 ni kalo 4 min ni nin kadira su in taara dɛ. O de ko don, kadira su ye kelen alabatu ka fisa ye. Ala ye nin su in, a y'a di ciden mantɔn ma sallallahu alaihi wa sallam, k'a sɔrɔ ciden delila k'a fɔ a ka sabaw ye don dɔ la baro la, k'a fɔ cɛ dɔ delila ka kalo 1000 kɛ kɛlɛ la Ala ka sira la. Kalo 1000 a bɛ ka jihadi kɛ fi sabilillah. Ah, ciden ka sababu o kabakora o la. Ɛ, anw bɛ se ka kun ninnu na cogo di? U bɛ si sɔrɔ ka tɛmɛ an kan, fanga bɛ u la ka tɛmɛ an kan. Kalo 1000 k'o kɛ jihadi la Ala ka sira la, ɛ, an bɛ kun olu la cogo di? Ɔ, Ala ye kadira su d'an ma, anw si ka dɔgɔ. Ciden y'a jira sallallahu alaihi wasallam ko ale mantɔn o si bɛ san 60 ni san 70 de ni ɲɔgɔn cɛ. Aa, maa caman bɛ yen nɔ, u bɛ dan san 60 ni san 70 ani ɲɔgɔn cɛ. Min bɛ san 70 tɛmɛ, o man ca mɔgɔ la. Aa, maa min mana 70 tɛmɛ, o de ye maa min ye siba sɔrɔ ciden mantɔn na. N'o tɛ, a caman de bɛ fatu yanni u ka se san 70 ma. Ɔ, Ala ye nin su in d'an ma. Ni anw y'o su kelen sɔrɔ san kɔnɔ, o baraji ka fisa san 80 ni san 3 ani kalo 4 alabatu ye. Ɔ, ni maa min y'o fila sɔrɔ dun, ni maa min y'o 10 sɔrɔ dun, ɛ, mɔgɔ min ye si caman sɔrɔ, i tɛna tɛmɛ olu kan. Han, san 80 ni san 3, o sigiyɔrɔma 10, aw ka ca dɛ, san 800 ni kɔ tɛ. Ɔ, o la n'i ye sunkalo mana dɔn, silamɛ bɛɛ b'i cɛsiri. Ciden yɛrɛ tun bɛ ten sallallahu alaihi wasallam. Nka ni tan laban sera, ciden bɛ dɔ fara a ka cɛsiri kan. Ciden cɛsirilen don san kalo 12, nka ni sunkalo sera, a bɛ dɔ fara a kan. Ni tan laban sera, a bɛ dɔ fara a kan. Ni tan laban kɔni sera ka ban, a banna, sinɔgɔ banna. A sɔrɔli a danganiya t'o la. N'i ye mumini kɔni ye, i bɛ se ka sɔmi ni nisɔndiya ye a su ka jateminɛ kɛ to n'a su y'i sɔrɔ batu la, n'i kɔni tɛ daga sunɔgɔ la, i bɛ sɔmi ni nisɔndiya ye i yɛrɛ kun na k'a fɔ su in na, peut-être a kan ka kɛ su in na ye, i bɛ dɔ fara i ka cɛsiri kan. Ɔ, ni dugu jɛra n'a su a ka ca la, ni san ma na, san furufuru bɛ kɛ wala nɛnɛ. Ni dugu jɛra fana, a don na tile bɛ bɔ a jɛlen, tile bɛ bɔ dɔngɔ dɔ ni bilen min bɛ bɔ tile ɲɛfɛ, tile tɛ bɔ ale sɔgɔma ni o bilen ye. Tile jɛlen de bɛ bɔ komi kalo jɛlen bɛ cogo min, i tɛ bozan ye a nɔfɛ. Ciden ye taamasiyɛn minnu fɔ a la, olu y'o ye. N'o tɛ, awa, maa tɛ se k'a dɔn ka danganiya sɔrɔ ko n y'a sɔrɔ wala n m'a sɔrɔ. Nka ciden kɔni y'a jira sala salama, ni maa min ye safo sɔrɔ misiri la ka tila ka fajiri sɔrɔ misiri la, a bɛ komi i sira ka Ala bato dɛ. N'i ye safo sɔrɔ misiri la, Ala bɛ su tilan baraji d'i ma. N'i ye fajiri sɔrɔ, a bɛ tilancɛ dɔ d'i ma. N'i y'a fila bɛɛ sɔrɔ, a bɛ komi i sira ka Ala bato. O a su, ni maa min ye a su safo sɔrɔ misiri jama fɛ ka tila ka fajiri sɔrɔ, a bɛ komi i y'a sɔrɔ. Nka i ni maa tɛ kelen ye, maa min ma sunɔgɔ dɛ, o ye safo sɔrɔ ka fajiri sɔrɔ ka tila ka si Ala kɔfɔ ni nafila sali la, a i tɛ ko o tigi la dɛ. Ni taa laban dɔnna dɔrɔn, ciden ka sunɔgɔ tun bɛ dɔgɔya sallallahu alaihi wasallam, a tun b'a cɛsiri Ala kɔfɔ de la ani Ala bato. N'o tɛ, maa tɛ danganiya sɔrɔ k'a fɔ n y'a sɔrɔ wala n m'a sɔrɔ. Kuma kɔni kɛnɛma, a bɛ na sunkalo ta laban de la, mɛ ka su kelen kɛrɛkɛrɛ k'a bɛ na o de la sa, o ma saha hadisa la. Min ka kɛnɛ, i b'a ɲini ta laban bɛɛ de la. N'i cɛsiri ta laban su bɛɛ la, a ka ca la i ni sababa bɛɛ bɛn. Ala ka ni sababa bɛn. تنزل الملائكة. Ala ko malikaw bɛ jigin a su la. والروح. Ruhu yɛrɛ o b'a la. Malika minnu bɛ jigin, ruhu yɛrɛ b'a la, n'o ye malikaw ka ciden malika Jibila. A don su, a b'a dɔn k'a fɔ malikaw ka ciden yɛrɛ bɛ dugukolo la an fɛ. O ye bonyaba ye dɛ. Sanfɛ malika a caman bɛ jigin a don na, nka o dama tɛ dɛ, malika Jibila yɛrɛ bɛ yan a don na. بإذن Bɛ ربهم jigin n'o mari ka diɲɛ ye. من كل أمر. Ni kabini ko ɲɛ bɛ ko ɲɛ bɛɛ, ko misɛnman n'a kumaba, u bɛna n'a bɛɛ ye. Dugukolo kibaruya, kibaruya kura fɛn fɛn bɛ don kan ka na dugukolo la, u bɛna n'a bɛɛ ye. San kura kibaruya bɛɛ o la, u bɛ tɛmɛ, awa, dugukolo fan fana bɛɛ fɛ, silamɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ, u bɛ se. من كل أمر. Kabini ko ɲɛ bɛɛ la. سلام هي Kisi de ye o su in ye. حتى مطلع الفجر. Fo ka taa fajiri kɛnɛ bɔ dɛ. A su kɔni, a bɛ kɛ su kisilen ye k'a fɔ tiɲɛni fiɲɛ wala tɔɔrɔma fɛn wala kasarama fɛn bɛ maa sɔrɔ, silamɛ sɔrɔ a su, ayi, a su kisilen don. A bɔ b'a sɔrɔ malikaw bɛ yen nɔ, basigi bɛ dugukolo la a su fɛ, juguman tɛ maa si sɔrɔ fo ka taa dugu jɛ. U bɛ tɛmɛ silamɛ yɔrɔw fɛ ka foli d'u ma. Surtout nana mun sɔrɔ batu la, a bɛ sali la, a bɛ Ala kofɔ la, u bɛ tɛmɛ aw fɛ ka u ka foli lase aw ma. N'a ye maa min sɔrɔ sunɔgɔ la don, wala taara ye maa min sɔrɔ Ala sɔsɔko la, e pɛrɛdila kosɛbɛ dɛ. N'o tɛ, silamɛ silamɛ, n'i ye Ala kɛlɛmantiya a su la, n'i ye batu kɛ, i bɛ jate k'a fɔ i y'a su sɔrɔ. I ye safo sɔrɔ, i y'a sɔrɔ. I ye fajiri sɔrɔ, i y'a sɔrɔ. I ye nafilaw kɛ, i ye kalan kɛ, i y'a sɔrɔ. Nka e yɛrɛ tɛ se ka jaabi dɔn k'a fɔ i y'a sɔrɔ dɛ. A kuma tɛ maa min kɔni yɛlɛmana misiri kɔnɔ batu kama, a e ka ko bɛɛ ye batu ye, a bɛ tɛmɛ e ka cogo di? A ye e sɔrɔ batu yɔrɔ la, Ala yɛrɛ ka so kɔnɔ. Ha o la, ciden sa salama a ye sunkalo 10 fɔlɔ kɛ misiri kɔnɔ walasa a ka so in sɔrɔ. Malika k'a ma k'i bɛ ka min ɲini, k'a bɛ ɲɛfɛ fɔlɔ dɛ. A ye 12nan fana kɛ misiri kɔnɔ. K'i bɛ ka min ɲini, k'a bɛ ɲɛfɛ fɔlɔ. Ɔ, a sɔrɔla ka taa laban kɛ. Ɔ, a bɛ o de kɔnɔna na. O la, kabini o kɛra, ciden ye a y'a si tɔ bɛɛ kɛ sa, san o san sunkalo ta laban, a bɛ yɛlɛma misiri kɔnɔ fo ka taa fatu.